Voilà. Mais n'était pas Guinée là. Parce que départ ko damene ko dona be ayi daga fo non non non. Chebe bolo minga. E bara présentement do be Afrique ko no bu muso ko bara de la. Alassane Dramane Ouattara muso e jume. Elle est française. Alassane Mika français intérêt défend bi. Abeka défend mon kama. Abeka muso ka intérêt amisa du intérêt de défend. Mais Mamadi Doumbouya abeka John défend bi. C'est pas maintenant l'intérêt de Guinée. Mamadou Doumbouya abeka intérêt mon défend bi. Arab ba do ka fo ko nte. Mo do bi olu tira bo France bolo tout d'un coup. Anga mo nege dongo do amé alliance mo na alliance prospère ko ala ko na alliance ma du woro be nawo mais ka fo bi kanya alliance damne bi ko fo mo kana bi an re ko kan re be galunga parce que anya do anga jamana gelaw de gelaw nyongo mine donc no e tie anga to fene bi na réalité ni ala ni alliance tanye ko soro kera ka jirida ko terrorisme bandala ko o bana ko jamana basigira du woro bi na do ala tu maintenir chi mais bina ne ko fo mo kana do ala ni mo ma do ala we janfati non on de bika mo jakoya wa nya ban France bolo mu manga no jakoya mo ka jakoya te mais Niger fleur bolo minga on ni Guinée ku betani Guinée re de yere sama ka boala voilà aywa bu mabali ametra nyefe amena Mali yere konna la krengrema nori aya ye ka fo Mali dugu do be ko lere bamati ke wala taraw ka bamati wala ta ka anga finitigila ka o segere ako akuma tiara réseaux sociaux ça fait craindre Mali ko fe u boroni kuna funu jugu ye ani bamati ni yɛrɛ ka information dilaw na cɛman bɛ tali kɛ France 24 fo ka taga bila RFI la u ye malidenw kunkolo ɲami ni information kole yara lere combat bu mabel ibe mun kalama akola. Non, n'a eu les drones, c'est fait avec importance des phénomènes comme ça quoi. Il y a 4 attaques. Berkera, Bourem Kera, Lere Kera, Baton Kera, Bamba Kera, Gao Kera, Abela, Anya Munga, Zanga Kantora Mobula. Donc, avant d'être au fond, n'a eu les drones, t'as bien importance de les drones. Après, il faut beaucoup d'efforts pour nous faire qu'on fouiller. Nous, on ne peut rien contre les attaques. On peut nous attaquer à tout moment, nuit et jour, chaque jour. Mais la riposte. Vraiment sera à la hauteur aussi de l'attaque. C'est ça une armée. Il n'est pas dit qu'on va attaquer les Mingeko, on a quand même des solutions pour ça. Non, on a quand même des solutions pour des réponses. Fango de blanc, on a malien beko de blanc. Et bien les attaquer min fone ni bika donner. Attaquer, ni Gao attaquer la ni Bamba attaquer la ni Bourem attaquer la les attaquer bekele. C'est les intégrés de la SEMA. Agnere Mouga Mounounta 2015, Agnere Mouga Mounounta 2016, dans le cadre de l'accord, quand nous avons de réinsertion, quand nous avons intégration, on a de Marfa Takachi, les Takaratini. Les Takaratini. Les États où on a Sougoudoya Kundu, où on a Namoto Katakatanou, autant qu'on a la Anga Surasi Mumbe, Naou sur Seman Bouloka, au Lokoyo, ou Chama Anga Tenin, ou garder from Baladla. Donc, on a intégré Mumbe. Au lieu de information qu'on vous bloque pour attaquer Binaki. Il y a un garde camp abandonné. Quand il est plus qu'un armée militaire qu'on a là. On vous bloque Fouaria de Fouaria Terre. Par exemple, un récatin tout de Tirke. Donc on a compris qu'on est infiltré. Donc pour ne pas que faut dire à Bounia, on a replié. Donc on est mis fort. Quand il faut intégrer dans le cadre de l'accord. On le bras Marfa Takachi, armée Mali Labi. On est toujours à collaborer. Mais on a don de la d'une façon où nous même Mali qu'on a nous joka pour que Mali la bla. Nous nous Mali la gauche. Nous même nous faut on y est nina. Nous comme nous t'as don un mot t'as don quand descendre quoi. Un nous t'as donné pour le respect de l'accord. Akara bénin. Malin bénin. Marfa ou blala mo intégrer là. On me recule ne pas Marfa Takachi en armée la bi. Est-ce que on y banga kuma bia. Au des accords garant. Bi o accord kelen nana mo na do an armée ko no tigre mo kelen bi marfa chauna chien kelen te chien flatter chien sabate donc aba forma ko way ko les attaquera c'est les terroristes mingra 2012 au kelen de do c'est le MLA qui est venu avec Yad Agagle Amsardine o le nana kakla kana tola kana mujao kiri kakla kana NGM kiri et je sais qu'on est sur le konna là nous nous be branché kelen soutenu par la France soutenu par la France. Et mais là, la France a produit. Moi, je France de claque au woro. Mais ça va un mouvement politique. MIA, MJA, Aleni Okmanas et MLA. Pour le bedo, c'est man kono. Quand on le voit comment. Mais à peine France a produit. Mais on France comme ça là, 4 jours que le bout. France comme ça là, 4 jours renforcé. France
récupéré des corps. Donc c'est veut dire qu'on les a tués à nous Fakadi. On les a tués, on les a éliminés. On les a tués. Plus de 2 BJ. Moko yang wole Mauritanie a fait Al Jazeera yɛrɛ bɔra ne k'a fɔ mais que ça ka élément joué ka bila page la mɔgɔw ka lamɛn u ni blessé ni kɔrɔ na fɔ caméra jɔ ka angui Al Jazeera y'a bila. Donc moi je félicite l'armée et je suis d'accord avec l'armée. Armée frappe mun kɛ et que ça porte des fruits. Sou min bɔra u taara n'a ye. Mais quand vous dites que abandonner veut dire que u ma se ka taa ni min ye u y'a to yen. Ɔ u taara ni min ye o ye joli ye. Ɲininkali bɛ k'o la. Aya bobo albi an bɛ to attaque ninnu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin wagati kɔnɔna kɔni attaque a cayalen don an fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔna na an bɛ se ka dɔn jumɛn bɛ ka na ni attaque in ye. Mais ni attaque ninnu ka caya mais n ko nin ye Ala tanu de ye. Nin b'a jira k'a fɔ k'e ye MINUSMA gɛn MINUSMA i b'a gɛn kunbɛn. Ne ko e tun bɛ yan attaque ma kɛ kɔrɔ k'a fɔ e ka jamana tun bɛ mara de la MINUSMA de tun bɛ ka ninnu bɛɛ protéger. Nin kan ka duti bɔ e ka kuma la de k'a jira k'a fɔ ko MINUSMA n'avait plus maintenant sa raison d'être ici. Elle ne devait plus même plus être présente ici. Nima il a fallu que le gouvernement a des décisions félicitées, qu'a salué. Et le gouvernement a pris une décision courageuse. Et terroriste a diminué parce que le ministre Mgata. Il a gagné. Ni ko ko ministre ni sema ale ni te sema ni ko de terroriste de kumbe bena mali armée kama. Na ya laje et ministre kumbe ma c'est ministre parce que vous cohabitez avec la sema. Ministre ni sema be sigila. Sema ni terroriste be sigila. Adu ko na mun kama. Ni me jodi mali gouvernement ni me en blanc me gouvernement félicité ni me en blanc me armée encourager ka armée ka effort saluer ni me en blanc ba ka fo ame gouvernement ko mi me tient kan ame gouvernement ko mi avec des choses ta abado parce que le ministre a été très grand les terroristes ne sont pas d'accord ils ont revendiqué la présence de la ministre ainsi que leurs alliés de la CEMA ou bien il ka fo ko ministre au partenaire de par là ka dien dans on nga ka terroriste partenaire ni a chien forêt de par là ka dien dans madli ka ke. Donc, Abina donne de la Kafoko, le Mali a raison. Le Mali doit être aidé. Aujourd'hui, Amérique souffre pour une rôle. Parce que Amérique a Europe fait reconquis. A Europe Bekumbe, Seman et Boulou. Bi, Anya dans ce cas, Seman interrompu de Kumesigila. Au Doututala. Donc, les Mali Black Afo, mouvement armé Mali Boulou. Mafoma, accord Banola. Pour les autres membres signataires, Gatchana, nous allons aller au mouvement d'église. On va Banola. Mais Seman est un mouvement terroriste. Au Bana. Aya bon est-ce que ni menana anga avancer ni menana a josira la ou bien armée menana continuer toujours aba josala na so kanom ne lake on a subi 4 attaques ama be gagné le camp de Bamba à Tamboula, le camp de Feroun à Tamboula, le camp de Ber à Tamboula, le camp de Menaka à Tamboula, on a posé attaqué Léré à Tamboula. Donc, nous avons avancé Jomuna. Boudam Tamboula. Nous avons c'est qu'on est une armée aguerrie et qui suit maintenant sa marche d'infanterie vers l'assaut final. Ça, c'est une félicitation. Ça, c'est un encouragement. Il a attaqué 2 semaines, 6 fois. Il a déjoué. Ah non. Ça, c'est une armée rigoureuse. Donc, nous c'est inéluctable. Frontal à Bémine. Faut que armée la joie. Malin do lié la unique Kajira Kafoko, attaque mon kera bateau, il faut attacher Bourema, faut attacher Gao Kama, ko président Kwanga Boka et adresser Maliona, ko Beka Kwanga ta lié la Kata Ijo, ka Mununga Moro Fatura la, Ame do Dongala ou Dorosma, Payim Sauma, Munum Banano, à la Calafiadou, Bella Jelema, ko Kata pour que Kaseku consolider tout comme na, ou Seku Aklis tout comme na. Et oui, fait la taille de Mola. Même mieux pour m'agréger. Président a discours actif. Entre politiciens clés là, oui. Quand même beaucoup comment tu as néwali aïe. Président, ni quoi que jamana là. Président quand il jabine action dit. Président on dirait bourem. Où est bâton attaquer les président m'a mon gars faire bourem moi. Mon est bâton attaquer m'a faire bourem moi. Ah on a action bien, on a discours bien, on a discours. On a discours. Discours qui peut pas même faire quoi. Discours de bien mis la kenna quand on a discours. Donc à fier. Président a discours à action dit. Président est actif posé sur le terrain. C'est ça son discours. C'est ça la réponse aussi du Dieu national. Voilà. Donc, ko afina kunkanga ta lié na ko kati jo lié la ina foko Ibrahima Bokar Keita ya ka tugumna anga président koro ame do kala ka ina fana na
i bɛ se ka jumɛn fɔ o fana na parce que an y'a ye mɔgɔ caman ka pagew ka an'u ka kunnafoni di yɔrɔ la i bɛ ka bɔra yɔrɔ yɔrɔ minɛli la o yɔrɔ bɛɛ ma sin ka minɛ tugun i bɛ ka taara sanga fɔlɔ yɔrɔ i bɛ ka bɛ bɔ yen dɔrɔn bɛna ye minɛ tugun mun m'o fɔ mun na président taara président ma taa o président bolola hɛrɛ sera ye il y a combien de détachements maintenant qui sécurisent la zone ngo de ye président ye sɔrɔsi kɛ kelen kelen fɛn bɛɛ o bɛ Assimi di balo bɛ ka taa an b'an profiter ka arabusu maire fo yan an b'a gouverneur fo an b'a préfet fo an b'a sous préfet fo hali o don o bɔra yen maliyɛnw b'u tɛgɛ bila u kun baɲumankɛw Batuli Ɲangi bɛ fo nin kɛnɛ kan a ye 5 millions di ka taa mɔgɔ ɲumanw caman bɛ fo nin kɛnɛ kan u ye wariw bila ka taa CDM mɔgɔw bɛ fo nin kɛnɛ kan u ye dɛmɛw lata mais ngo de ye président ye Assimi ka t'i jɔ bi a k'i kɔ don fɛn ma d'u ma ani fɛn ka taa d'u ma Assimi ka mara kɔnɔ Assimi ka bonya kɔnɔ jumɛn nafa ka bon an kana jamana ko n'an ka duwo da ɲɔgɔn ma sa jamana ɲɛmɔgɔ i y'a ye ma ye o a ka nafa ka s'i ma i mago b'o de la donc nin yɔrɔ la franchement an bɛ arabusu ɲɛmɔgɔw fo ka préfet fo ka gouverneur ka maire fo maa minnu bɛ yen fɛnɛ tun ka tila ka a f'u ye ko vraiment a f'u ye ko du courage ok Bumabel sani an ka bɔ an ka babu kɔnɔ la an bɛ fɛ ka i ɲininka maliyɛn min bɛ jamana kɔfɛla la ni attaque ni fɛnw tora ka kɛ u bɛ bɔ ni information jugu ye ka bila groupe WhatsApp kɔnɔnaw la ani ka bila bɔlɔlɔsiraw fɛ yala conseil jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin olu ma walima jamana kan ka mesure jumɛn ta o mɔgɔ ninnu kama jamana se ka mesure ta mɔgɔ si kama k'a to kɔfɛ aussi i bɛ mun mesure ta i bɛ mun mesure ta fɛn min dabɔra kama ka digi la i bɛ mun mesure ta mesure foyi ta o kama minnu y'a kɛ i yɛrɛ ɲuman ko maliyɛn dɔw munna e m'a kɛ e tɛ maliyɛn yan donc ni maliyɛn dɔ ye ko dɔ kɛ o de ka ɲi a ma o don ne fana ye min kɛ bɛɛ bɛ sara i ka kɛta de la o mɔgɔ i ni fɛn bɛɛ kɛ ala b'i sara o de la i b'a bi kunna ni maliyɛn dɔ y'a kɛ n'i y'a kɛ ɲuman sira fɛ ala b'i sara n'i y'a kɛ juguman sira fɛ ala b'i sara vraiment mɔgɔ wɛrɛ ka vie k'an da don a la a man di ne ye ne b'a dɔn ne ye nin sira in ta ne bɛ nin sira in kɔ o kɔni ne se bɛ ɲɛ la e yɛrɛ fɛnɛ nin sira in ta i bɛ na i bɛ mɔgɔw ɲininka minnu bɛ jamana kibaruya dumanw di e fɛnɛ o sira ta ni dɔ ye juguman di alhamdulilayi